Fidèles téléspectateurs de Chérif la télévision, ravi de vous retrouver. Merci une fois de plus de votre constante fidélité. Tous les lundis, tous les dimanches, justement, à pareil moment, on se retrouve ici pour votre émission 100% jeune dénommée Jeunesse et Développement. Donc, ce dimanche, nous avons comme thème très passionnant et relatif donc à l'éducation. Il s'agit donc dans le cadre de la formation et de l'éducation, justement, le rôle de la culture et de l'éducation dans la formation des jeunes. Pour en parler sur ce plateau, nous avons Monsieur Amadou Touré, promoteur du concours Lecto. Donc, il est avec nous pendant une heure d'horloge. Et bien avant, justement, nous allons recevoir sur le plateau, d'un moment à l'autre, notre seconde invitée. Elle sera là aussi, Django. Elle est artiste, donc elle prendra l'émission en cours. Alors, merci à vous qui nous regardez depuis chez vous, ravi une fois de plus. Salam alaikum, Monsieur Touré. Igakene. Alors, en mission Djalimba, je crois que nous ici, il Kananga, émission Jeunesse et Développement Plateau, quand Kengenala, Chérif la TV sans fait, Yananga Tarojan, Ambifo, qui barkada Kafoko, Inimanana, Anga Studio Konano, Nisunda Follow du Menibila, Yananga Timini, Kumai. D'accord, on me folie segi alama folo alami bi sigi latike justement o ko fe me soli ke kira Mamadou Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam et ambe anga chrétien foku sambe comme ambo ka seli cadre konanana voilà donc Mali nimbe de fana be Malija oui tiens alors ka folie di vraiment monsieur Sadio Sidibé voilà en iswanjale se walembeya c'est ça alhamdulillah merci beaucoup monsieur Touré et ambi ijenyorombe jeli fo nana kana Djamoukan Djamboulou, merci à vous également, messieurs. Alors, un photo comme Djamoukan, on a tout fait, oui, tali, oui, fait métallique, calan, ani, comment dirais-je, la calami. On a fait même chiffre na kaukan, baradege serakan, il a fait un photo comme Baboula, ni ala son amami n'a tout ou de la calan joro. Ani barakalan chifina uka barasorola ni ala sama mina datu odela ayo minda tabisi la chama fo la tuba na ngo kala abuba kala mali kala ko kami san chama ma chama ka hakina ira ka fo sigirunde ka ke doni akula aywa nga mawbe ka soro min be ka usekoni de mara bekala min batu chugubina mali kala ko bise ka yelema ina fo kunu akume fotogumina ko sur region kono Mali kalan babe ou de la kosobe ou de cadre konnana ay masoro ali minga kelebe benembe o ma bi min batu kalam se ka sans soro mi chugu na min batu anga demisonu min be kalana sisan ou se ka niveau nyana masoro ou de la aya soro monsieur Touré ka foko promoteur du concours Lecto concours Lecto re mu yana ngata yoro janfolo ningal jarane kosobe monsieur Sadio Sidibé concours de Lecto lecture concours de concours mini anya d'abord ka demsenu demain parce que bi itse ka fois kalanka la lecture c'est la base de tout d'accord depuis ambe fondamental là kana se syllabaire kalama i o anunuma fo kana se phrase yera dafalen kalanima alors fo kana se leçon ta roma donc lecture de ko bela jelen basé bon ni ya ta ka leje o lecture ambe wakati mna comme c'est ça demsenu keleme ko ke bulu ko fa fin ta fo demsenu ne rejeno ko parce que je suis jeune aussi donc a keleno ko ke bulu ko fa fin alors ce nga fin bela jelembe dépend au delà donc mo ko hakli segin kana o de ka so anyo concours créé alors ka kala nege do ula o ka se ka sira do famu o ka do ka fo ko damne be fin bela wa ko do fana kala sira ka adamne lecture de très bien donc ay ka fo yeshifina kay ngay ñono chamanga cham mais muni hakilay do ekuna ni ye jamana ta ka leje bamana be kuma do fo demseni tre ko nyuma abe mo ko roba dege noni jamana shifina kaw de do jamana shini enine de na be keto ko na ni saya be kete menu be mbi be ta ka jamana ento on de bolo donc aka kan teliala anga haklina dota min ba to ambe se ka préparer min ba to ambe se ka former min ba to ambe se ka kodon sirata pour que mo wara kana na kulenge keni en hakli donc ne kona ko ta à 100 ans de nyinanye alors anye a haklina ta 2016
hakili bala nya ouverture que le 10 novembre 2016 d'accord anya ouverture que ola alors kata o dona fo kana bla bila anye ake anga mission ye ka anga kele ka mo inviter kanama wa ala sona fona ka barka do akola et je ne veux ka famu très bien alors ambi diado ya yana ngata rojan je crois que i ni fuli doke et mi konnana i hakilna mi blase ngansani oyi compétition interscolaire aywa ibika ni fuli dokala nga yana wala sa fumul chamanga sorala je crois que ambi jayira en flebra ou la mimba tout mimbe ka fo en bella jelinga se ka chama fumala tugumna alors si tout va bien du côté de la réalisation, on va essayer de visionner cette image-là. Juste après, donc, on se retrouve. hakilina foyi man nani aye ni faso jɔli tɛ parce que ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ an bɛ wagati min na ko sisan i b'a dɔn k'a fɔ ko kalanko tɛ da la tuguni kati yɛrɛ n'i y'a jateminɛ ekɔliso bɛ ɲini ka taa mɔgɔw siso ye mais o bɛɛ la niveau tɛ yen nɔ o bɛ fɛn dɔ de kofɔ o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ manque bɛ yen insuffisance dɔ bɛ yen nɔ donc an y'a sigi ka jateminɛ kɛ Mali kati yɛrɛ n'i y'a jateminɛ ekɔliso bɛ ɲini ka taa mɔgɔw siso ye mais o bɛɛ la niveau tɛ yen nɔ o bɛ fɛn dɔ de kofɔ o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ manque bɛ yen insuffisance dɔ bɛ yen nɔ donc an y'a sigi ka jateminɛ kɛ Mali sini ye an jeunes de bon sini jeune minnu de bɛ kɛ président ye olu de bɛ kɛ ministre ye olu de bɛ Mali représenter jamana tɔw la ni fɛn t'u hakili la o tɛ se ka kɛ dɛ donc c'est la raison pour laquelle an ye nin créer donc an ko an bɛ u bila leadership sira kan an b'u bila ka excellence cultiver an b'u bila u ka kɛ lecture fɛ parce que kalan base ye lecture de ye hali pour que k'i ka leçon ta n'i tɛ se k'a kalan i tɛ se ka leçon ta donc n'i ye lecture kɛ alors o de b'i sira dayɛlɛ i ye i ka se ka ko caman faamuya i bɛ découverte kɛ fɛn wɛrɛw kan voilà donc c'est la raison pour laquelle an ye nin hakilina ta ka colonne vertébrale yɛrɛ kɛ lecture de ye mais o kɛrɛfɛ poésie bɛ yen mots et lettres bɛ yen culture générale bɛ yen nin bɛɛ bɛ classe kɔnɔna de ko fɔ a bɛ n'a fɔ an bɛ classe kɔnɔ i m'a faamuya hali culture générale la sisan par exemple o baselen bɛ actualité de kan an filɛ nin ye moment min kɔnɔna na sisan Mali bi phase min kan an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka événement faru ni moment faru ye AES ko de bon an ka bi question bɛɛ bolila AES de fana kan pour que ka mɔgɔw ladɔnniya ka denmisɛnninw bila u ka recherche kɛ parce que anw fɛ c'est rare k'i ka denmisɛnnin y'a ka journal lajɛ mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ journal lajɛ donc mais n'i ye nin question sugu poser ça va les inciter u ka recherche kɛ k'u ka jamana dɔn alors mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ minnu par exemple CMT ninnu u k'olu cycle dɔn k'a kɔrɔw dɔn k'a dɔn jamana tagabolo ye min ye en même ka leadership créer u la donc o de nana ni hakilina ye o de y'a to an y'a créer. o tɛmɛnen kɔfɛ yalima weleweleka laban ɲuman de b'i bolo pour que i ka nin hakilina in na a bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na. bon n bɛ wele bila d'abord les acteurs de l'éducation n bɛ wele bila u ma ka wele bila jamana i mana kɛ Mali fan o fan hali n'i tɛ Mali kɔnɔ n'i bɛ Mali kɔ kan an bɛ wele bila bɛɛ ma ne ti c'est pas parce que n ye nin activité promoteur de mais ne ti activité donc qui est purement pédagogique k'a fɔ ko dɔn t'a la dɔnkilida t'a la foyi t'a la fo kalanijɛ ne m'a ye yan fɔlɔ bon an bɛ kan ka kɛ a san 10 de ye ɲinan ye a bɛ duguma a bɛ dingɛ kɔnɔ an mago bɛ partenaires la an mago bɛ sponsors la mɔgɔ minnu b'an dɛmɛ an fana ka se ka nin hakilina in ta k'a yanga parce que n'a fɔra sisan sa ko concert bɛ yɔrɔ dɔ i b'a ye jama de bɛ firi ka taa ekɔliden b'u la mɔgɔ sugu bɛɛ b'u la mais pourquoi an ka ɲɛnamaya fanba bɛɛ bilalen don kalan min kama an tɛ se ka an wasa don o fana na pour que k'an ka sini dilan an ka ko dɔn an ka fɛn faamu donc vraiment an ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye ni mɔgɔ maa bɛ fɛ k'an dɛmɛ basi foyi t'a la i ka na i n'an bɛ jɛ ka baara kɛ an mago b'o dɛmɛ de la pour que nin activité in a kana dan Kati n'a lamini ma a ka se ka yala Mali fan bɛɛ fɛ o de y'an ka laɲini ye an b'o dɛmɛ ɲini an b'a ɲini faamaw fɛ an b'a ɲini toute personne de bonne volonté an b'a ɲini maliden ɲuman bɛɛ fɛ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'an dɛmɛ nin ko in na nin ye jamana jɔ ko de ye nin ye faso ko de ye o de Ala sago i sago. Merci bien. Sago tigi Ala ye. Merci beaucoup. Alors, à l'instant, Bouraka Djamila Jessisan, on a l'impression que Monsieur Touré, vous êtes très passionné de l'éducation. Oui. Est-ce que vous êtes aussi un fils d'enseignant ou bien mon enseignement est mon dia et tantôt qu'a foko il va faire ka dofra ka keleke mbato mali kalam bise ka basro tugumina.
ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ. N tɛ enseignant den ye mais n yɛrɛ ye enseignant ye et pratiquement n balima caman y'a ye. D'accord. An ye kalan kɛ condition minnu na an b'u dɔn donc a kɛra condition gɛlɛn caman na mais Ala sɔnna a ma bi min diɲɛ lafiyara ko kura camanw nana parce que fɔlɔ ne filɛ nin par exemple ne ka 6e année san na an bɛ leçon ta lampan de la wallahi ni lampan sigira an bɛ da dɛbɛnba dɔ de kan k'an kori ka leçon ta et pratiquement bɛɛ bɛ attention prêter mɔgɔ min ka leçon réciter ye o kun ye ne de ye. Voilà, ne bɛ leçon ta donc maintenant b'a di n b'a réciter mais aujourd'hui moi je vois que Ala ye fɛn caman di an ma fɛn bɛɛ bɛ yen mais niveau tɛ yen o de bɛ n degun. Donc bɛɛ bɛ ka question poser yɛrɛ kunna mun de la niveau tɛ yen. Mun de la niveau tɛ yen. Bon o question bɛ poser parce que pour que niveau ka sɔrɔ fɔlɔ e min ye écoleden ye f'i ka sɔrɔ niveau ɲinini ma. Exactement. Bi diɲɛ bɛ kɛlɛ min bolo hakili kɛlɛ de don diɲɛ tɛ to dun fanga kɛlɛ bolo tuguni donc tant que n'i ma kodɔn cɛw bɛ kulonkɛ kɛ ni hakili ye de. Ça c'est clair et net. Donc la première des choses a ɲini ka kalan kɛ fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun b'o misaliya fɔ ko tellement olu ma kalan ko hali n'u fagabaga ye lettre sɛbɛn k'a ci u ma ko karisa n bɛ n'i faga su in na a tigi bɛ n'u sɔrɔ k'u faga c'est parce que u ma se ka u t'a dɔn u b'a kalan cogo min na mais malgré k'u ma kalan u y'anw bila o sira fɛ. Kalan ka ca kalan ka bon a bɛɛ ti wajibi ye k'i k'a kɛ école ta ye o parce que kalan ye fila ye i m'a faamuya école kalan nana sɔrɔ kalan b'an fɛ yan o. Exactement. École kalan y'a sɔrɔ kalan b'an fɛ yan maanaw bɛ k'an fɛ yan ziiriw bɛ kɛ an fɛ yan a bɛɛ ye bilasiralikanw de ye wa hali bi sisan ni aw bɛ se k'an permettre Burama Sumano kalanbulon b'a bolo a bɛ mɔgɔw kalan kuma la a b'u kalan dɔnkili la a b'u kalan tɔn kan ka kɔrɔta yɔrɔ min a kan ka jigin yɔrɔ min na nin bɛɛ ye kalan de ye o mais i ɲɛsin dɔ ma i ka nafa sɔrɔ a la ka n'i ka temps perdu fu la ne bɛ tilen k'o de fɔ ekɔlidenw ye n bɛ misaliya kelen d'i ma n'i ye san ta k'a lajɛ san ye kalo 12 de ye mais kalo 9 mun bɛ de consacré len bɛ kalan kama. Vraiment fɛnba kɛra kalan ye yɔrɔ donc kalo 9 e yɛrɛ ka san mun bɛ dilen filɛ nin ma mais kalo 9 consacré la fɛn min na i man ka kulonkɛ kɛ n'o ye dɛ i kan k'i cɛsiri o fɛ au moins i bɛ temps ni min kɛ o kɔnɔna na i ka faamu dɔ sɔrɔ i k'a dɔn an ye nin kalan in kɛ a nafa ye nin de ye n ye nin kalan kan ka taa nin sira de fɛ donc fo e yɛrɛ de fɔlɔ ka o conscience sɔrɔ i yɛrɛ n'i y'o sɔrɔ i yɛrɛ i ye min kalan sisan nafa minnu bɛ se ka ye a la donc alors i b'olu kow ɲɛɲini. C'est important aujourd'hui parce que il faut vraiment éveiller les consciences des uns et des autres parce que n'a ye hali parents d'élèves yɛrɛ ta ka na i bɛ ka hakilina min fɔ c'est vrai hakilina ɲɛnamaba de don nka kɛlɛ in fana a kɛli ka gɛlɛn ka san sɔrɔ tant que ni couche bɛɛ ma associé a la i n'a fɔ parents d'élèves b'o la école karamɔgɔw b'o la ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fana sen b'o la écoleden yɛrɛ fana sen b'a la parce que écoleden walasa a ka conscience sɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ kalan yɛrɛ enjeu ye mun ye kalan yɛrɛ nafa ye mun ye d'abord ale yɛrɛ ka yala ka se jamana kan fo ko o de yira denmisɛnninw na k'o de ɲɛfɔ denmisɛnninw na e bɔra ka min fɔ kunun kalan tun bɛ kɛ lampan ni bougie ni fɛnw na nka avec la révolution aujourd'hui fɛn caman ka nɔgɔn courant bɛ yen ampoule bɛ yen fɛn bɛ yen nka mun de la kalan tɛ ka se ka san sɔrɔ Mali la. Vraiment, c'est un point d'interrogation aujourd'hui. Bɛɛ b'a poser ayiwa hali bi solution tɛ ka se ka sɔrɔ a la. Alors solution jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo min b'a to ayiwa nin kɔlɔlɔ in min bɛ kalanko la caman bɛ se ka bɔ a la yanni san dɔw cɛ. Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ i m'a ye yɛlɛ la an bɛɛ de nɔ bɛ nin na ekɔliden nɔ b'a la denmansaw nɔ b'a la wa jamana yɛrɛ nɔ bɛ dɔ la. Écoleden nɔ b'a la cogo di. C'est ça. Par exemple ne filɛ ka nin activité min kɛ a man bali malgré que n bɛ kan k'a kɛ mais a man bali ka baara kɛ écoliso la. C'est ça. A man bali ka kɛ administrateur ye k'a dɔn min bɛ écoliso yɛrɛ kɔnɔ concrètement. Écoleden bi Mali la ka don ka 1 heure cours suit k'a ban écoleden bolo k'o ye gawaya de ye. An bɛ don min na komi bi ka don ka heure 1 dafalen suit i sigilen classe kɔnɔ n'i y'o kɛ dɔrɔn e tɛ cɛ ye. A bɛna fɔ c'est le complexe en fait. Complexe. I m'a faamuya fo i ka to permission demander o la f'i ka bɔ fo écoledenw k'a fɔ cɛ karisa yɛrɛ tɛ sigi classe kɔnɔ en réalité bi o de ye luxe ye olu bolo
e dun ka ɲɛnamaya fanba bɛɛ lajɛlen de consacrelen bɛ o la. Mais kunu o dun tɛ yen. Non, kunu a tɛ si la yɛrɛ. Kunu a tɛ si la. Parce que kunu e bilala sira kan e b'a jate minɛ kɛ. I b'an ka cɛkɔrɔba faw caman ye minnu yɔrɔ ma janya kalan na mais n'u ye tubabukan f'i ye bi u b'i tunu ye. Kunu maa min ye 6e année kɛ n'a ye lettre sɛbɛn k'a yir'i la bi i b'a fɔ ko kabako. I b'a fɔ ko kabako don. A tɛ comparer an ka bi université école na. Vraiment. Parce que écoleden yɛrɛ démissionnera mais écoledenw ma démissionner den masaw kɔ. Ni i den bila kalan na fɔlɔ anw degera min na mɔgɔw ka hakɛ to comme jamana kuma ka gɛlɛn. N'i ye i den bila kalan na ni den bɔra kalanyɔrɔ la ka na min bɛ wajibiya i kan i bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ o ye k'a wele k'a contrôler n'a sɔrɔ la a taara a ye sɛbɛnni kɛ wa. Don o don i bɛ date lajɛ. O ye suivi ye. O ye suivi ye. O ye e yɛrɛ bɛ min kɛ so. Pour la petite histoire monsieur Sidibe kamalenin dɔ bɛ an n'a ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kamalenin tun bɛ a tɔntɔn min fɛ depuis ala y'o da o ma deli ka kalan. Mais kamalenin selen 9e na quand on faisait la 9e année o wagati de a y'a dɔn k'ale tɔntɔn ma kalan parce que n'a bɔra école la dɔrɔn o b'a ka cahier minɛ k'a lajɛ. O bɛ a bagabaga o bɛ pression k'a kan o b'a bila a ka leçon ta bon leçon récité yɔrɔ la n'a hésitera dɔrɔn a b'a fɔ ko k'o tɛ quoi a bɛ cahier d'a ma k'a ka segin a kan. Mais un jour a nana fanicinin k'a fɔ ko karisa ko taa i ka leçon ta i ka na réciter. A taara leçon kɔrɔ a ma leçon ta leçon kɔrɔ dɔ bɛ comme a bɛ so la a nani jɔ ka cahier di a fa ma alors a ye leçon kɔrɔ réciter k'a sɔrɔ min sɛbɛnnen don ani min bɛ k'a fɔ olu tɛ kelen ye o don de a y'a dɔn k'a fɔ ko ale masa bɛ k'ale mara ni kodɔn de ye mais malgré ça a sera k'a cadrer donc den masa kabini duguma de kabini duguma i m'a faamuya parce que école yɛrɛ filɛ nin ye a base soubassement de b'a la n'i ye so jɔ n'i ma soubassement ɲɛnama non ni soubassement ma ɲɛ a ka gɛlɛn donc depuis duguma a bɛ daminɛ syllabaire kalan ninnu ni fɛn ninnu na ka lecture ka den dege lecture ni fɛnw na ka cadeaunin dɔw kɛ bon ni min kɛra premier mɛ nin k'a tigi ni min kɛra premier mɛ nin k'a tigi u bɛ na ni fadenya sugunin dɔ de y'u ni ɲɔgɔn cɛ o la mɔgɔw b'u taa kun dɔ kalanyɔrɔ i m'a faamuya parce que i tun bɛ bugɔ so i bɛ bugɔ ekɔliso la sigida la i bɛ corriger mais bi ekɔliso la ni ala y'i ci k'i tɛgɛ da maa o maa den kan a ba ou bien a fa bɛ nin sɔrɔ fo ekɔliso la. Donc den yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ b'ale kɔ min b'ale soutenir. Donc a bɛ fɔ depuis bugɔli bɔra école la kalan jasira. Kalan jasira bugɔli bɔlen école la mais surtout mun de ye mɔgɔw ja farinya parce que bugɔli fana tɔgɔya bɛ o la. Kɛcogo fana bɛ bugɔli la fɔlɔ n'i bɛ den bugɔ i b'a dɔn i bɛ den bugɔ yɔrɔ min na. I b'a bila pleurer la walima a b'a sen bila ka yɛlɛ kogo la k'a sɔrɔ rancune ko tɛ k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ tɛ. I m'a faamuya mais moi je pense que pression fɛn dɔ bɛ yen nɔ min ka jugu adamaden ma o de ye i ka hakili polisi bila a nɔfɛ quoi hali n'i yɛrɛ ma kɛ a hakili bila a yɛrɛ la o de ka jugu denmisɛnnin ma denmisɛnnin k'a dɔn ni ma nin kɛ a man di na sinon fɔlɔ wallahi ni kun b'i ka leçon ta an ka 4e année san ka taa 5e année 6e i b'i ka valise kɔnɔ fini bɛɛ don tan na u bɛ tili da i kan gɔngɔn bɛ bɔ i fari la mais i tun bɛ kalan kɛ quoi i tun bɛ kalan yɛrɛ de kɛ mais ni e tɛ kalan kɛ an bɛ concurrence kɛ les autres i t'a sɔrɔ ekɔliso la bɛɛ n'i ka classe mais an bɛ ɲɔgɔn fana ɲininka yala ko ni école privée ko fana ma dɔɔnin ta a ko la wa c'est important de le dire hein. Bon privé ko min filɛ nin ye parce que privé la mɔgɔ tɛ bugɔ yen nɔ privé dɔw la mɔgɔ tɛ bugɔ mais ne min filɛ ka di émission in kɛ ni émission banna n b'a dɔn ni ka ekɔliden fɛn fɛn ye aw b'a fɔ ko nin ye kafiri kuntigi dɔ ye i b'a faamuya mɔgɔ tɛ baga mɔgɔ ma k'a bugɔ il faut que den k'a dɔn ekɔliden k'a dɔn f'i ka sanctionner de bugɔ kun dɔ de kama sanction ka ca ka sɔrɔ bugɔli tɛ o sanction ka ca ka sɔrɔ bugɔli tɛ d'accord i m'a faamuya donc i bɛ den bila sira dɔ de kan alors karisa i filɛ nin kalan in na i bɛ ka nin de ɲini kalan kɔnɔna na n'o ye dɔnni ye n'i y'o dɔnni sɔrɔ o kan ka kɛ ka nin de labaara f'i k'o de dɔn fɔlɔ. C'est important. Voilà. Alors tout de suite je crois qu'on va vous faire voir un témoignage tout de suite, un témoignage recueilli par un enseignant. Donc voilà,
parce que ni bara la maa minnu b'a dɔn a dɔnbaga yɛrɛ ni olu ye min fɔ o de y'a yɛrɛ yɛrɛ donc an ye k'a fɔ monsieur Touré il est aussi enseignant donc an ye a baaraɲɔgɔn dɔ ka témoignage sɔrɔ o ye min sɔrɔ k'a fɔ kalan yɛrɛ nafa kan a ka hakilina yɛrɛ nafa kan a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman min ye k'a ɲɛsin ekɔlidenw ani ekɔliden denbaw yɛrɛ ma an k'o lajɛ sɔnni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Kɔnɔjugu Kulubali ne ye ekɔli karamɔgɔ kɔrɔ ye n bɛ sɛgɛnnafiɲɛ de la sisan n ka so o sɛgɛnnafiɲɛ in kɔnɔna na n nana ka na n yɛrɛ sɔrɔ Jɛlima complexe scolaire Jɛlima Kuyate au provisoriat la voilà. bi événement yalima e yɛrɛ nisɔndiya jumɛn de b'e bolo k'a fɔ. Bon vraiment nisɔndiya min don n tɛ se k'a fɔ ka ban ka sababu kɛ Tulekani parce que n b'a fɔ Tulekani nin ye a san 10 ye san 10 tɛ tile 10 ye dɛ san 10 tɛ kalo 10 fana ye nin y'a événement ye lecto a ta ko 10nan ye Jɛni Ture Sɛngabali ɲinɛbali a bɛ na ka na ekɔlidenw dalajɛ ka u bila compétition na walasa ka kalan nege don o la bon événement min don événement an b'a fɔ o ma ko pédagogique ça veut dire min bɛ taa kalan sira de fɛ tiɲɛ yɛrɛ la événement ye barika b'a la an b'a ɲini fana toujours a ka continuer nin cogo in na Ture kana sɛgɛn voilà n b'o de fɔ. Merci. Monsieur le maire entier. Moi ça va. I b'i présenté en filɛbagaw la. Ne tɔgɔ ye Mamadou Traoré. D'accord an y'a ye bi ekɔlidenw faralen don ɲɔgɔn kan bi kantigila t'a dɔn ɲina y'a san fɔlɔ de wa ɲina y'a san 10 de wa ɲina y'a san 3 de ɲina ye kelen san fɔlɔ ye ka yalima welewelekan jumɛn de b'i bolo ani nisɔndiya jumɛn de b'i bolo k'a fɔ bi événement ye. Bon question ɲɛna an bɛ foli kɛ komi ɲɛ b'a la nin de ye initiateur yɛrɛ ye an nana min na o ye lecto lancement de ye c'est-à-dire ça fait la 10e édition n'o ye ɲina a san 10 de ye ɲina ye bon vraiment mun ye hakilina ta ale de ye a fɛn bɛɛ ye a hakilina ta ça fait 10 ans aujourd'hui a bɛ ka nin kɛ lecto in na maintenant concours lecture fɛn caman b'a kɔnɔna na komi an bɔra k'a lajɛ cogo min na bon vraiment c'est quelque chose an bɛ mun ɲini vraiment acteurs fɛ les acteurs de l'éducation surtout minnu bɛ Kati yan c'est-à-dire que ka tɛmɛ CAPU ani académie vraiment d'accompagner vraiment cette activité parce que nin de bɛ an yɛrɛ kɛnɛ kan on a constaté qu'il y a beaucoup d'insuffisance maintenant mun bɛ jɛli kɛ an b'a ɲini hali bi vraiment ni action nationale ka accompagner parce que a ka ɲi denmisɛnninw ma a b'u hakili dayɛlɛ et puis a b'a to u bɛ bɔ fɛn caman fana kalama min ye jamana yɛrɛ ka fɛn d'actualité ye bon vraiment an bɛ Touré fo pour cette initiative an nana parce que a ye mun fɔ moi je suis le parrain à vie ani Kamara Boubacar Kamara n'o ye jɛɲɔgɔn ye an nana vraiment ka na ɲɛnajɛ in kɛ Jɛnimaya Kuyate la à Kati là ici vraiment an nana activité in ça a été une réussite an bɛ d'abord école yɛrɛ promoteur fo n'o ye Jabate ye ka le proviseur le censeur ani an ka dɛrɛmɛ ani coprophare bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo vraiment u yɛrɛ bɔra pour soutenir vraiment l'activité ekɔlidenw fana an bɛ foli lase u ma ekɔlidenw bɔra vraiment ka activité u y'a participer fana parce que en réalité a ma nɔgɔ quoi mais ekɔlidenw ils ont eu le courage ka participer an bɛ o foli lase ekɔlidenw ma hali bi k'a fɔ nin ye lancement de ye maintenant la finale n'Ala sɔnna ma on va se retrouver à la finale maintenant o tɛ kɛ ko ye mun bɛ dogo ni Ala sɔnna ma hali bi an bɛ wele. Merci beaucoup. À l'instant, donc on vient de regarder quelques témoignages donc à l'endroit de Monsieur Touré par rapport à son initiative et l'impact de son initiative sur la communauté éducative au Mali, et notamment à Kati. Donc, Monsieur le maire Fo, à Kati témoignage là, il me semble que à Djidjalino, chaque fois ni chifinakaw hakilina dota iba ka fo ajijale no be chifinakaw deme kosobe donc o sirate konna na mami bura ko témoignage rasa yere école kramo do bura ko mawli bara ñowe alors so comme oui féliciter ka kala do ki ni belo ni ra e la 600 ka fo ko en kira ma chifina fo la we katimara la mami ni hakilina ta abe sewa matin dabali ban. C'est ça. Parce que ni idalen bi ika instinct na ki dalen bi hakili la ka bi baara kɛ baara bɛ taa wolo fɛn dɔ de la. Exactement. Mɔgɔ fɔlɔ min kumana Kɔnɔjugu Kulubali ale ka ko ma nɔgɔ. C'est lui là qui parle. Oui, Kɔnɔjugu Kulubali ale ka ko ma nɔgɔ. D'accord. Ale kun bɛ
lycée Mambi surveillant kɔrɔ don donc enseignant fana don et puis a kun bɛ baara kɛ Kati académie na a ye retraite ta mais malgré ça a ye retraite a mɛnna mais malgré ça a jijalen don kalanko la filɛ nin ye école dɔ de an ye ouverture yɛrɛ kɛ école min na le complexe scolaire Jeliman Kuyate au proviseur de don donc ale ka ko ma nɔgɔn bɛɛ b'a dɔn ni cɛkɔrɔba min don bɛɛ b'a dɔn a t'a da don ko la min tɛ ko sabatilen ye quoi a tɛ a da don ko la min tɛ ko sabatilen ye i ye n faamuya kosɛbɛ donc o ye ale ye donc a bɛ nisɔndiya kojugu a bɛ n fari foni alors a bɛ hakili sigi a bɛ n ja fana farinya a b'a yira n na k'a fɔ n bɛ baara min na alors n kan ka continuer baara in fɛ parce que ni olu ɲɔgɔnna dɔw ka duwawu b'i nɔfɛ o b'i ja gɛlɛya de d'accord donc ale kɔfɛ fana monsieur le maire Mamadou Traoré o min kumana ale ye activité in parrain ye et puis Kati mairie la fana bɛɛ b'a dɔn alors activité fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ kɛ ko jeunes de b'a kɛ non fo quel que soit a bɛ taa sen jɔ nin don ale yɛrɛ de ne ta mobili la an taara ɲɔgɔn fɛ k'a tɛ fɔ ale kɔ ko ne ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ taa chauffeur tɛ dɛ a yɛrɛ de ye n conduit mobili la ka taa ouverture la o ye monsieur le maire yɛrɛ wallahi bilahi timinan ka di an ka tigɛlɛ b'a fɔ monsieur le maire ye an ka tigɛlɛ b'a fɔ monsieur le maire ye donc je crois que o de la k'a fɔ ni sifinnaka min ye hakilina dɔ ta n'a y'a encourager a bɛ wuli dɔ wɛrɛ la parce que ale bɛ ka min a nafa ale ɲɛ b'o de la bibi na parce que maa min bɛ ka jija kɛ bibi na kalan ka se ka ba sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ moi je crois que même le président de la République aujourd'hui son excellence le général d'armée Assimi Goïta je crois que doit tout faire pour donner des instructions fermes par rapport à ces genres d'initiatives à ka se ka accompagner ministre de tutelle fana bɛ yen nɔ an bɛ yɛlɛma daga fana ma min b'a to nin hakilina modèle ninnu u ka se ka bila ba la cogo min na nka est-ce que si on vous demande tout de suite de livrer par exemple une lecture et sur l'état de l'éducation aujourd'hui, qu'est-ce que est-ce que ça donne quoi comme envie? D'accord, d'abord une question Djabi ni era ka baara ye exactement bi mɔgɔ bi sigi télé la k'a bɛ ka ni émission lajɛ expression min b'a la kuma bɛ ka kɛ kɛcogo min na a bɛ dɔn k'a fɔ ko nin tigi fɛn b'a bolo a bɛ se min na a bɛ min dɔn o ye lecture nafa dɔ ye c'est ça a ka kɛ tubabukan ye wala a ka kɛ bamanankan ye comme kan ko tɛ a la quoi kalan filɛ nin ye kalan nafa tɛ ban a tɛ ban i m'a faamuya a tɛ ban donc mais fo an k'a dɔn k'a fɔ nin jeunes ninnu an bɛ k'u former sira caman de fɛ o b'an ka document projet kɔnɔ an y'a fɔ ekɔliso bɛɛ ye an bɛ excellence de cultiver ka da i yɛrɛ la et puis mɔgɔw ka sɔn i ye ka i labɔ i ka o jigi fa i m'a faamuya d'accord ani fana a dabɔkun dɔ ye ka mɔgɔw dege hali mɔgɔ min bɛ fɛ ka journalistya ninnu kalan kɛ ou bien mɔgɔ min par exemple ni mɔgɔ min u y'i nommé k'i kɛ coordinateur ye ONG dɔ la ou bien i ka jɔyɔrɔba dɔ sɔrɔ k'e ka conférence de presse kɛ ni mɔgɔw ye a ka gɛlɛn ni n'a y'a sɔrɔ ko basi man ɲi ni basi man ɲi ni fɛn dɔ tɛ yen a ma nɔgɔn a tɛ se ka kɛ dɛ a ma nɔgɔn donc ko in créé kun ye o de ye lecture kɔni y'a base ye lecture ninnu ye bɛɛbaw de ye n'est-ce pas voilà lecture ye a base ye mais fɛn wɛrɛw b'a kɛrɛfɛ fana minnu fana tɛ taa lecture kɔ i n'a fɔ poésie n bɔra k'a fɔ n ka intervention na fɔlɔ i n'a fɔ mots et lettres o mots et lettres kɔnɔna na i bɛ vocabulaire sɔrɔ i bɛ grammaire sɔrɔ i bɛ dictée sɔrɔ ne hakili la nin ye classe de i bɛ conjugaison sɔrɔ i m'a faamuya donc compétition in sen fɛ je crois que aw bɛ nin bɛɛ kɛ c'est comme nin bɛɛ bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye ekɔlidenw ye sa kɛ an bɛ formation yɛrɛ de k'u kun fɔlɔ n'an ye formation k'u kun alors an y'u dege min na an bɛ n'o kɛ publiquement olu kalantɔ public min sigilen fana bɛ kalan public fana bɛ kalan donc a bɛ ka bɔ plateforme minnu kan mɔgɔ minnu fana b'a olu fana bɛ kalan. D'accord. C'est vraiment important aujourd'hui de rappeler l'importance de l'éducation, notamment la lecture, parce que voilà ça ika kalan, voilà ça ika ma kasi ga fo ko ni tigi kan ka di lecture la fi ka se ka lecture famde ko sobe mi se ga fo kala yɛrɛ fanba a base belebeleba dɔ lecture ye moi je me rappelle très bien à classifique kanto 10e 9e oui exactement 10e na yɔrɔ mɔgɔ tun bɛ sɔrɔ classe kɔnɔ mɔgɔ min se lecture la lecture la o kun ye ekɔlidenw ka bête noire yɛrɛ yɛrɛ de
Il va nous lecture moi je me rappelle bien un professeur de Kumbi. Avant faut que site c'est quand même boulot la bi qu'on faut nekeli. Voilà. Akuma faut ça si vous regardez dans boulot la bi. Voilà. Parce que moi nous bendo peut-être il y avait na ola. Mali zula si koroba fait Kumbi wa so ngado Kumba bela de klingeli. Voilà. Lecture là. Bon, on est passion ya. Passion de monsieur Coquin. Exactement. On était clair. Il était avancé. Ouais. Toujours il n'y a pas il beau leche. Il be sera do de taw. Il be sera minta. Il y a tche do de sera sera nka. Bon na manye sera ta ka ba bi jija ka tema olula. D'accord. Voilà. Très bien. Donc je crois qu'on va te bon fois on a invité Fama Koumbe. Django, je crois qu'on a annoncé l'émission d'amener là que Kasabu ke Watigila Mimbe Beba Kalama ko essence ko crise Mimbe sabla surifla fana roka jamo la kwadra konna na mbalom zo ko retard donita salam alaikum. Wa alaikum salam. An kuyen la bamba minu nyebla ko ke je crois que ka da wati na buluka. Aywa angon kumba fe ka okenga wati koni wati de wati guna doni nga ambe bunye di makafo iki bismillah nga plateau kan sur Flat TV plateau kan krengena la jeunesse et développement ni inago flo ere aywa yana nga taro jangu ere join ne jangu jabati kabo kita Kita an don fou waf tu même. Kita kuruni burfo. C'est ça. Très bien. Y dum dalay. Voilà, dum dala façon mais parce dum dala façon akacha. Et dum da suga mais bon, mais jil donglu da. D'accord. Parce que nyama nga de même nga donglu da. OK. Et puis bamana donglu me kilengeli ko fanala. Kilengeli ko fanala. D'accord. Timna njawla do. Pour nga do ko jango ere kanga di amba fe ka aka kanim la fini fait pour nga do vraiment mami nga denguli wol makonyo bi wo se ga jango wili rapidement ou bien nga se ga jango wili katanga compétition kala ga kati. Ouais ça va fou là. OK jawan bulu. Handiyale jogo jalona beni danya do janti danya to beni danya handiyale jogo jalona beni danya le janti danya to beni danya alima minde do kutana jane danya le do janti danya to beni danya Ministry de Gerabuyala, Johnny Daniel, Janti Danya, Benidanya, Allah Yadamani, Yadala Mani, Yatekayamani, Kawala Sana, Kawam Fama, Jaffa Colonsi, Fimana Kumala, Jaffa Colon, Kola Tesela Tubuni, Allah Jamobarana, Yankalo, Jamoba Dagambolo, Nakabula Jamola, Benizaga, Alabolo, parce que Allah Babi Kala Abodi Kankusobe, Baradigi Kala Rena Fami, est-ce qu'il est de la Dungo Kalanga? Oui, hein? Kalan, et de la Dungo Kalanga. Bon, tiens, on donne le Kalanga. Mais n'a frappé qu'à Dungo Kalanga comme sensibiliser, et c'est là où improviser 600. Parce qu'un artiste est un artiste. Voilà, un artiste est très polyvalent. C'est clair. Voilà, allez-y. Il faut savoir improviser, ça c'est clair. Kalambalo, ayana kalanka, kalambali bibile. Kalambalo, bekana kalanka, kalambali bibile. Fanta fara famaka. Demisane fere mogo korobaka ala kalanke kalaye siniya sigiye minumbe prezanyala minumbe ministry ala bi nobe sinile birebolu konolala ima kalanko se kasile oede kalambali aona kalanke kalambali aedi wow.
a une belle voix, une fois de plus, ovation pour elle. Merci beaucoup. Alors, Django Diabaté, je crois que vous avez pris le train en marche. Vraiment, nous sommes très ravis de vous avoir sur notre plateau. Alors, cette émission, elle est consacrée à la couche juvénile du Mali. Alors, parce que wati ambe chifna ka ubiwele bebe na kana ika hakilna ta fo ibsemi na ibino nyefo yedum daladi wolma yekere barakela di entrepreneur di namanye ka fo ibe wuli ibe dokoni ke ambi wole ambe jeka baraka nyon fe uni kadra konana ofla wuli la kana an kuya a préparer inika orchestre minam be kana nga wati koron kama obsoma de la bidoni. Alors, vous êtes en compagnie de monsieur Amadou Touré. Alika bara benende kalan buranku ne kan min bato Mali kalan ko abise ka baso to mina o la fana wele angungi ka se ka no bla doni fitinda ola yi kan man bla ajaram bela dile. Alors rapidement on va faire ka do Django yere ka dongili bibina depuis wati jume be dongli dala. Est-ce que avec Sanjo le bon mais c'est ka foko me ka dongli da depuis ngado. D'accord. Parce que n'était là où la kono, katla ka moi kono. C'est ça. Mais wakati nana, ni donc les dates un peu. OK. Alika téléphone, musique téléphone na, quand siki ka lame, on konto chike. Donc au fana wakati na ketchoué, wakati nana. D'accord. Mais après, na siki ka micro tatuni, atete me sans flaga. Sans flaga. Alors il y a album de bois. Bon. Pour le moment, on sera l'album Kola. D'accord. Est-ce qu'il y a des double Maui Donimi ou Mali Kono? Bon, encore ani? Ouais. Ni Ashley Fasada. Ashley, oui. Bon, TikTok est dodo. OK. Voilà, nous Fasada mamé. Ojara. Bon, Jara Moroui. Mais pour la Gadjara, il y a juste, il faut me plonger, dans l'univers de ces chansons-là. Achille, les canons, fin côté, Bakitina Mamare, Achille, Fiani Kano, Touramarasi, Leila Barricade. Merci beaucoup. Alors, monsieur Touré, comment vous trouvez notre sœur? Elle chante comment? Qu'est-ce que tu as retenu en tout cas dans ses imitations, dans ses chansons? J'ai vraiment beaucoup aimé la voix, qui est unique. Ouais. Parce que c'est vrai que je suis dans le domaine de l'éducation. Ouais. Mais ma passion, ma passion est art de musique de l'eau. Ouais, t'es grave fou là. Mais Mali artiste bêterie de Fanaye. Mali artiste bêt. O artiste Mali konobi. Nous kuma jara na kibe micro da ka dongli da. Ouais. Ni minye yo ba do ka terikeni. Ouais, c'est clair. Parce que mbe trama ou no fait. Ou kam musique ou kama. Ouais. Alors ka jamana valoriser. C'est ça. Donc a kan kadi kosobe. Exactement. A kan kadi. A kan kadi. Abi se dongli dala. Wa abi min fo dongli kono abado. Oui. Bon yoro do de be. No ye kalan yoro ye. Donc hakila amena ale fana bla kalablona. Ka kala. Kamli bla kalamblona amena bla kalablona. C'est parce que mate ko ba kalama. Parce que ay kalan fasa minda. C'est ça. Aye kuma do fo kala yo ngono filite de. Beni ka famu de do. Exactement. Donc ne be fe ka kala. O yoro ni ndro ni kama. O ye muye. Aye exemple tanga président kan ani ministre alors ani dien mokobaw exactement ko kalan conséquences de ni kalambalia conséquences kalambalia conséquences c'est ça kalambalia conséquences doye ni ma kalan alors il koni be fin wara nyanyini ma kalan ne ubi mara nga ala le rebe baramina dunguli dany ni ma kalan parce que c'est qu'elle vient de faire ni ko ne kan ni gel sa wuli gabo
ne se ka kɛ o ne t'a dɔn ne b'o kɛ togo togo donc vraiment a ka dɔnkili ka ɲi a ka di et puis a ka kumaw basigilen don. N'i y'a ye rythme t'a la n'i y'a ye donc guitare t'a kɔrɔ foyi t'a kɔrɔ. N'i y'a ye foyi t'a kɔrɔ non franchement ne kɔni n t'a dɔn n'a sɔrɔla ne ka dɔnkiliko fɔr'i ye. Alors mais il sera séduit cogo la ko. Ah là ça c'est bien ça. Alors on a dit mo min ka kadi. C'est bien. Ça c'est très bien. Jamana in fana inde inchallah. Mim c'est mina voilà. Ambe foli le bare di jamana nyama mani au général d'armée Assimi Goïta. Ale mi sona kanyina sanke seko de donko saini au année de la culture. Vraiment c'est important. Alors, il nous reste 5 minutes d'emblée, on va vous consacrer ces 5 minutes là puisque vous avez pris le train en marche. Alors, sans croire, au ménage de Sony, et donc dans la Ibisega, il y a un plateau, il va faire mon effort, Malion Kudo Eka. Bon, ne peux faire mes formes Malion, n'a folie de Malion Bella Jelly follow. Et en flé, en bedougouma follow. En mawili. D'accord. En me sans fait là, non fait. Sans fait là. Oh. Tiens. Me fait. Mbaye donglida ka dan rami ne be fe ka temo la do e ba fana donglida ne fa to mi so ne be fe ka temo fa fana la même malien boudon si ina fo jon ne fi mande wow ce sont des icônes de la musique malienne fi nanu le deni Allah tous nos encouragements vraiment non il est sans sort parce qu'il y a photo comme et nana konodi iboyana kono c'est clair et net que il est sans sort mais ateta o yara ka deme ko mais non on va demete ko tiko parce que pour ici animateur nous on a été tout le temps au premier plan s'il s'agit d'aider ou d'accompagner les artistes mais et d'après Shogel l'ancien premier ministre généralement c'est les artistes qui nous font c'est quoi ou bien qui nous trahissent quoi en fait parce que les bandes fait donc on va en plein vol quoi alibi ni don baliadi parce que en fleur anti sogoko déjà il va connait wolola connait mona kono fembe donc anti sogoke mais am marobe demela tienre la n'est-ce pas bon tokatigi de ka foko fay barake bay barake o shitala akadne yere ka wuli yere kamana ka doke yere to ka fo ka so ma foko fimani de mo ka tegera fongula akadne mo ka tegera fongu yere tala mais projet ba djumi bolo bon projet chama be bolo na fo djumi parce que alika d'album ko mo te projet doya mais mi domine ko bi amana ko ndon jamana jolendo bon atuvuko jamana jolendo jamana de gata wati galalo de doni quoi c'est ça voilà il mo ga yela ma chogo galalo de doni ani fene korobale mun ba nyefe mun de nyefe ou koflana mais est-ce qu'il va faire peut-être dans les jours à venir car il y a faut sans korobale nous doit rencontrer comme par exemple Sidiki Diabaté peut-être et consort parce que featuring Kenny Oluye parce que c'est important il faut avoir des ambitions vraiment très solides. Oui tiens. Bon akorobale bekadni. Bekadi. A bekadni ba befe. D'accord. Parce que nimite intantiye o intantoye wal mo yin korakay. Donc ainsi de suite. Mais tiens la. Nya idole Fatimine Otgam de. Wow, Otgam. Mais pourquoi? Parce que là, mais vous avez également la même posture. Oui. Hein? Donc maintenant faut lire et que Fatim Dorani. Donc il a choix ce n'est pas anodin aussi parce que là il a dit peut-être que il faut faire de fanaba la mia a jaimou ya jaye. Bon ni Fatim Jania. Donc il l'a bé. Malikona donc il l'a bébé c'est donc il l'a. Ouais, c'est ça. Mais Fatim nous allez mais comment Fatim ouais. Nante bila ni folo kledo Fatim ye kele masajeli di. Okoro. Anto do na kele masajeli do fona koro. C'est ça.
fɔlɔ ni masakaw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la jeli minnu tun bɛ tugu u kɔ ka dɔnkili da u la k'u majamu ka dusukolo da u la o ye Fatimi ye. Fatimi b'o kɔnɔ n'an tɛ bila ni fɔlɔ don Fatimi bɛ tugu masakaw kɔ ka taa kɛlɛyɔrɔ la parce que a bɛ dɔnkili da cogo min na n'a ye dɔnkili da i la hali ni dusu t'i kɔnɔ n'i tun bɛ fɛ ka 1000 de di i dusu bɛ o b'a kɛ 4000 ye. mais ne ma deli k'ale dɔnkili da de la quoi fo na clip dɔrɔn sinon ma deli k'a ye comme ça et voilà n b'a ye cérémonie la mais comme ça ka micro ta ten. Et pourtant le Fatimi ka cérémonie ninnu a tɛ kulonkɛ micro la. n'est-ce pas? Non. ok mais est-ce que a ka di don la an ye n'a wele kana sigi plateau kan. ça me fera plaisir. donc o don kɔni depuis sɔfajiri n bɛ sɔn ka n sigi aw kɔnɔ. ni Ala sɔnna ma an fana bɛ premier ministre ta ye an b'o kɛnɛ labɛn ka ɲɛ ni Ala sɔnna ma an b'a wele k'i fana wele a ka ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛ ni Ala sɔnna ma a fana bɛ sɛgɛrɛ caman d'i ma a don na. o bɛ diya n ye kojugu. Inchallah. Alors donc comme i nana ka sɔrɔ jamukan kɔni heure 1 de don nka i y'a ɲininka ka sɔrɔ an ye caman k'a la an b'a fɛ ka i ka peut-être kuma laban minnu b'i bolo foli ka laban minnu b'i bolo ka ɲɛsin i kanubagaw ani dɛmɛbagaw yɛrɛ fana ma parce que maa tɛ diya bɛɛ fana ye. C'est important. Bon folikan laban min bɛ ne bolo ka se n kanubagaw ma i n'a fɔ n yɛrɛ kɔrɔmusow bɛ yan Nɛnɛ a bɛ yan nɔ Madame Sisoko Amidou Sisoko ka madame ani Madame Jabate n kɔrɔmuso bon u ka ca Fatimi bɛ yan n ka jaramuso wa i ni mɔgɔ caman nana mɛ ni mɔgɔ caman nana n dɔgɔnin bɛ yan nin ka korafɔla ye ale dɔgɔnin ale ye Laji lui veut être Sidiki Jabate voilà comme Sidiki Jabate ne bɛ ma ka madame fɔli lamɛn a bɛ to k'a fɔ ko Dirisa Sango ye madame fɔli labɔ ne fa ka kɔrafɔla o denkɛ fɔlɔ de ye voilà fana a bɛ ne fana kɔfɛ bon vent demain il m'a donc n ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka tila ka aw yɛrɛ fo i ka timinandiya la sinon taxitigi tun bɛ ɲini k'an bugɔ sira la n'u ye siraninba de don a ma nɔgɔn dɔɔnin waati la gɛlɛya ko ni pressé don n ka taa ka bɔ ka taxi kɔnɔ walima k'a ɲin kari a gɛlɛyara dɔɔnin d'accord an ka foli bɛ bɛɛ ye an b'an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka foli di Lɛma merci Musa Lɛn Diallo yɔrɔ la n ka foli b'a ye un journaliste culturel voilà sababu ɲuman don c'est grâce à lui que je t'ai connu voilà c'est ça merci beaucoup alors on va clôturer l'émission en apothéose avec vous monsieur Touré si vous avez tout de suite peut-être alors est-ce qu'il y a un numéro fort parce que peut-être voilà mes numéros forts ok allez-y 90 00 65 très bien 79 90 00 65 79 on va aller dans le cadre de la collaboration mais pas dans un autre cadre c'est important voilà allez-y si vous avez un appel peut-être à l'endroit des parents d'élèves ou bien des acteurs comment dirais-je communautaires aussi c'est important. D'accord, merci monsieur Sidibé. Moi, j'ai un appel, parce qu'en réalité, aujourd'hui, nous sommes à la 10e édition de ce concours. C'est ça. Mais malheureusement, nous n'avons toujours pas de partenaire officiel. Là, c'est regrettable. Aucun partenaire officiel. Et pourtant, cette activité est purement pédagogique. Ni kalante fouetala. Poésie, lecture, musique, lettres, culture générale. Amusaka bébé bois, ni ninga staff de kum. Télécomma de doyen. Ali ka taa école ba de la bɛɛ lajɛlen labɔ ni ye phase préliminaire ye final bɛ kɛ kɛnɛba wɛrɛ de kan tuguni a bɛɛ et puis la rentrée elle est gratuite. Donc amina kati bɛ de sillonner ça. Kati mun bɛɛ de bɛ sillonner. Parce que ni école taara dɔrɔn ni Ala sɔnna ma donc an bɛna o baaraw daminɛ. Donc an bɛ lycée privé fɛn fɛn bɛ Kati. En tout cas fɛn fɛn kɔni y'a ka aval du coup bɛ participer. An bɛ tourner k'u bɛɛ la. Alors ni seli tɛmɛna an bɛ sɔrɔ ka final boloda. Donc an bɛ appel min da ni wele da kan. Franchement mago bɛ dɛmɛ la. D'accord. N'an wulila yan kɔni k'an mago tɛ dɛmɛ na an ye nkalon tigɛ dɛ. D'accord. An mago bɛ dɛmɛ la yɛrɛ de. D'accord. Voilà. Donc le message est bien lancé. Waatigu bɛ yen n'a fɔra ɲɔgɔn u bɛ se ka dɛmɛ kɛ nka dɛmɛ in de tɛ don a sira fana fɛ c'est ce qui est un peu regrettable en fait au Mali parce que maa min kan ka dɛmɛ olu tɛ dɛmɛ. Effectivement. Donc, mais comme il y a un balamuso en bolo corona, il y a un comment attaquer gâchis. Bon, généralement, il a fait muso de la bord TikTok. C'est ça. Il se voit qu'on y a une muso balika à coup fin bedi d'homme. Il va. Afamna. Oh,
D'accord. Voilà, on va relancer le débat dans les jours à venir. Merci à vous. Merci Django Diabaté, merci beaucoup, monsieur Amadou Touré. Vous êtes le promoteur du concours Lecto. Merci beaucoup. Alors, le concours est déjà en cours, donc avec Kati Ekolsou Bela Jelena, Aoumine Roldo, Aïbo Djona, abonné, inscrit, parce que à Nafaka Bokosobe, à Baukalan, fait Chamana. Merci Amina Kananga, Djamoukan Djambolo, Djamoukan Djamasanuma, Ambo Bela Jelenfo. Merci beaucoup. Chirou Flaka Djane. Mais merci. Donc, vous allez retrouver cette émission sur nos plateformes digitales en tapant seulement Jeunesse et Développement sur YouTube, sur Facebook, sur TikTok. Vous y trouverez tous nos articles. Merci beaucoup et retrouvez également la rediffusion le lundi de 11h à midi. Merci. À la Kamali demain, à la Gahera Kemali.